Imam Elhaj Abu Sanogo ka montula sɔgɔmada in na Zegwa. O waati kelen fana limanaw filɛ nin ye Ngɔkɔ dugutigi ale ka montula sɔgɔmada in na Ngɔkɔ Elhaj Abu Sanogo fadugu don. Kanubaw waati kelen o filɛ nin ye Abubakar Kone an kɔrɔkɛ mécanicien don ale ka garage ba la sɔgɔmada in na quartier Lafiyabugu. Wa o waati kelen limanaw fana bɛ an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye. Sini ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ délégation ba o bɛna bɔ yan sini ka taa Ngɔkɔ. Ngɔkɔ dugutigi ani Ngɔkɔ dugudenw ko a ka d'u ye Karim Sise bɛna ka délégation k'a ye sini ka sanga sarakaba min n'a bɛ bɔ san o san Ngɔkɔkaw fɛ yen. B'a yira k'a fɔ an bɛna taa bɔ an ka imamba Elhaj Abu Sanogo ale ka dugu la sini ni Ala sɔnna ma ka na sinikɛnɛ. Mali kibaruyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Biram Diop Sénégalikaw ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma, ministre de la défense, ale tun bɛ an fɛ yan kunun ani Sadio Kamara u ye fɛn caman fɔ jamana fila u ni ɲɔgɔn cɛ baaraw la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kuluba kunun Mali armée malienne o ka sanbɛ foli ka sanga san 2025 baaraw ma o tun bɛ ka kɛ kunungo kulubakaw o fɛ yen. Côte d'Ivoire ani Burkina Faso ni ɲɔgɔn cɛ ko Côte d'Ivoire sɔrɔdasi maa 18 bɔɲɔgɔnko olu filila ka don Burkina Faso jamana kan ko o sɔrɔdasi 18 o taara n'u ye Wagadugu. Faransi Marie Henriette Carlotti sénateur don sénatrice don a ye kunnafoniba di ko Emmanuel Macron ye Faransɛw tɔɲɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la ko a kɛcogo nin ma diya ale ye pewu wa ko sénateur bɛɛ bɛ ten Faransi kɔnɔna na kan Emmanuel Macron ka taabolo nin ma diya maa si ye. Ninnu de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkuba don a bakurubaw ye. A bɛna lase aw ma fana balimakɛ Karim Sidibe fɛ. O la an bɛ dugawu don Ala ka an bɛn ni sababa ye. Kunnafoni an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye. Ni don min ma se o tɛ kɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ an ka cɛkɔrɔba Elhaj Abu Sanogo min ni Zegwa sigi a n'a fɛn bɛɛ bɛ ale ka kɔlɔsi kɔnɔ nin waati in na ko a fadugu n'o ye Ngɔkɔ ye o ye ci bila an ma ko an ka taa o ka san lajɛrɛ min n'a bɛ kɛ sarakabɔ ye ɲinata ko ɲɛsinnen bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka dugawu kɛ Ngɔkɔ n'a lamini ye ka dugawu kɛ Kajolo n'a mara ye ka dugawu kɛ transition ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Général Assimi Goïta. A bɛ waati jan bɔ u ka laɲini kun ye min ye anw n'an ka délégation Karim Sidibe an ka taa se nin kɛnɛ kan. O de la kunun tuma min na n'an ka cɛkɔrɔba nana n'a ka na kuma in lakali an ɲɛna an fana ko o tɛ bila dagirinda la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ne ni n ka délégation an bɛ bɔ yan sinigula fɛ ka taa se Ngɔkɔ an ka cɛkɔrɔba ka dugu la Ala ni ale yɛrɛ kanu kosɔn ani a bɛ baara min na Zegwakaw ye ni a y'a sɔrɔ nin ko nin kan ka kɛ nin tɛ koba ye anw fɛ ka taa an sen jɔ fadugukolo la. O de la ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ sini ni tilayɔrɔ fana dunna ne ni n ka délégation kɔni bɛ bɔ yan sini ni Ala sɔnna ka ɲɛsin ka taa Ngɔkɔkaw fɛ yen. O la bɛɛ lajɛlen Ngɔkɔ a n'a lamini saraka min na a baaraw bɛna daminɛ kabini sinigula fɛ ka taa se karido ma an kɛlen bɛ ka bɛɛ wele ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ne ni n ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan walasa minnu bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ sanfɛ o fana se ka se cogo min na se yɔrɔw la o baaraw bolodalen don sini ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ. E fana ye kɛnɛ min n'an ka ɲi ka an ka cɛkɔrɔba Elhaj Abu Sanogo ka taa waleɲuman dɔn a ka dugu la. A bɛ baara min na o ye fɛn min di Zegwakaw ma Ngɔkɔkaw o waleɲuman dɔn foli ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ dugutigi tɔ la an nama n'Ala ma ko wɛrɛ k'an na
an na se ka to o ɲɛfɔ ngɔkɔkaw olu ye mali kibaruyaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ France hakɛto ɲini Senegal ani Mali dancɛ kilo 400 kilo 19 o de kɛlen bɛ ka dancɛ sigi Senegal ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ne a y'a sɔrɔ Ousmane Sonko ale bɔra yan waati tɛmɛn'o la ale Basiru Juma Jakar Faye ale fana bɔra yan waati tɛmɛn'o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a ka ministre de la défense Biram Diop ale fana a bɛ an fɛ yan kabini kunungo wulafɛ de yan fan a na kuma in a na kan a ka di kosɛbɛ ka d'a kan ko a bɛ fɔlɔ ka foli kɛ minnu na o ye Mali jamana kɔnɔdenw de ye ko karisa ye cɛ ye o t'i yɛrɛ kɛ muso ye ko malidenw o ni foli ka kan o kunna cogo min na gɛlɛya in kɔnɔna na ka kun transition kɔfɛ Biram Diop ko farafin jamana bɛɛ y'i sigi k'a lajɛ a ka kuma la bɛɛ kun y'i sigi k'a ko lajɛ a bɛna kun cɛ fɛn min ma jamana kɔnɔdenw bɛna nin ko laban cogo min na ko bɛɛ kun sigilen don ko o de lajɛ caman hakili la ko a ko tɛ hali kalo 6 bɔ dɔw yɛrɛ hakili la k'a fɔ a tɛ san bɔ bi ko ne a y'a sɔrɔ farafin jamana bɛ yen min lafiyalen don ale yɛrɛ kɔni fɛ Biram Diop ko o dɔ ye Mali ye an bɛ waati min na comme sisan ale dun fana nana dancɛ in bɛ cogo min na f'u k'u hakili to ɲɔgɔn na baara min ka ɲi ka kɛ ni o bɛ se ka i bolo di ɲɔgɔn ma k'a baara bɛɛ bila sen kan kabini sisan ko ale ka jamana ɲɛmaa fɛn min n'o ye Basiru Joma Jakar Faye o ka laɲini kun ye min ye ko ka sɔrɔdasi dɔw gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ k'o kɛ b'o kan n'o dun olu taara ale ka kuma la a diya ye jumɛn ye sisan Senegal ale ka na ka n'a bolo di Mali ma Mali fana ka bolo in minɛ ka d'a kan sigana t'a la a yɛrɛ ka kuma la a kɛra jɛlenya la kɔnɔna jɛlenya la sigiɲɔgɔnya la ka nin jamana fila o kɛra ɲɔgɔn na a ye kuma caman fɔ a tilalen ko kuma la fɛn min n'o ye an ka général d'armée Sadio Kamara o y'a fɔ a ye k'a fɔ nali kɔni bɛnna a diyara maliyɛnw ye ale Sadio Kamara kuma wɛrɛ t'a da fo n'a kɛra jamana ɲɛmaa Général Assimi Goïta ye kuma min fɔ ko kɛ b'o de kan ka Mali dɔn Mali ye Mali ka halalaya ka sen bɔ Mali kow la Mali ka nafa bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Mali ni maa si tɛ jɔ k'o kuma fɔ a ko a b'a fɔ Sadio Kamara ye Mali ale bɔra CEDEAO la wa k'a kelen ma bɔ koyi ani Niger ani Burkina Faso u bɔra ɲɔgɔn fɛ ko o kɛra maa min ka yamaruya kɔnɔ Sadio Kamara ka kuma la kunun o ye général d'armée Assimi Goïta de ye ko a bɛ o fo kɛnɛ in kan ka d'a kan ɲɛmaa ɲumanya sɔrɔ man di fɛn fɛn filɛ ka fɔ Mali bɛ ka bɔ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ ko ɲɛmaa ɲuman de bɛ yen bi tan u ye foliba kɛ kunun ka ɲɛsin Sénégalikaw ka ministre des affaires hakɛto ɲini ministre de la défense n'o ye sɔrɔdasiw ka ministre ye Biram Diop k'aw ladɔnniya k'a fɔ Kuluba Mali sɔrɔdasiw taara k'u ka samɛ foli kɛ kunun o ye fɛn caman fɔ a la o ko san 2023 ani san 2024 a ma kɛɲɛ ka d'a kan ko furancɛba n'u ni ɲɔgɔn cɛ bi ko lakana an bɛ Ala tanu n'a ye baara caman kɛra a y'i da don baara min na k'o lase o ye gɛlɛya min sɔrɔ k'o lase ka tila dɛmɛ min ser'u ma laban in na yɛrɛ Mali sɔrɔdasiw fɛ ani malidenw fɛ ko Cheikh Oumar Diarra a ka kuma bolila nin kan ale chef d'état-major ye Mali la yan de l'armée malienne a ye nin foli di k'a yira k'a fɔ baara min bɛ yen bi a ma daminɛ ka d'a kan ni i bɛ se ko la ni i ye jɔyɔrɔ sɔrɔ a la i b'i jija dɔ ka fara o jɔyɔrɔ kan bi ko ale kɔni bɛ Ala tanu ale bɛ jɛkulu min ɲɛmaaya la n'o ye armée malienne ye ko ale kɔni sɛbɛkɔrɔ sabalenba bɛ ka nin kunnafoni di général d'armée Assimi Goïta ma ni ale ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye ko ka waleɲuman dɔn k'o kɛ a ka baarakɛla bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw bɛɛ wa ka tila ka a ka ministre fo n'o bɛ tali kɛ général d'armée Sadio Kamara la
ko k'aw fo ko o waleɲuman dɔn. K'aw ladɔnniya k'a fɔ jamana ɲɛmaa Général Assimi Goïta a ye kunnafoni min di san daminɛ kuma la réinsertion ni o y'a ye DDR walasa minnu n'olu murutila Mali kama waati tɛmɛn'o la olu bɛ se ka segin cogo min na hali n'a sɔrɔ ye marifa ta ni a y'a sɔrɔ nimisara ko o de ka ɲi wa n'o tigiw seginna ko olu kɔni bɛ juguya yɛrɛ Maliko la ka tɛmɛ minnu bɛ a la ka kɔrɔ. O kɛra sababu ye a ye yamaruya di ko sɔrɔdasi 3,000 o bɛ ta minnu tun murutilen don Mali kama waati tɛmɛn'o la. Gacha b'o la, MCA b'o la, MAA b'o la, donzow b'o la, donzo bolofara dama dama b'o la, ko ka o bɛɛ lajɛlen minnu ye marifa ta k'i jɔ k'u ka dugu kɔlɔsi walima k'u ka yɔrɔ kɔlɔsi ko ka olu ladon a bɛɛ lajɛlen taara bɛn sɔrɔdasi 3,000 ma ko o de ka ɲi. Misali la donzo minnu bɛ Bandiagara mara la olu ka ɲɛmaaba Alhamdu Ongoyiba a ko ale kɔni tun sigilen don nin kan don dɔ ka da kan ko jamana kɔnɔdenw sigilen bɛ min kan o de ye nin ye. Waleɲumandɔn ye fɛnba ye o ye min kɛ u y'a k'u yɛrɛ kɔni ye nka ko a kɛra jamana ye Ongoyiba ka kuma la. Yusuf Aga Mohamed ni ale yɛrɛ ye Gacha o ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ diya bɛɛ ye ka da kan ko lagosi tun sera olu ma ko n'u ma kunnaja ko Mali tɛna na i kɔfilɛw la bilen. Ni o ti nana fɔ jamana ɲɛmaa ye Général Assimi Goïta ko ka o maaw ladon maa 2,000 ko o ye fɛn ye fɛn min n'o ni waleɲumandɔn o ka kan. O siratigɛ la k'ale kɔni bɛ min fɔ a la o y'a ye k'a fɔ a kana kɛ yuruguyurugu ko ye ka da kan ko dɔw tɛmɛna waati tɛmɛn'o la ko olu cayara ale kɔni dala la siɲɛ in na ko o kɛ yɛrɛ tɛna na sɔrɔ a kɛbagaw olu kɔni bolo. Mali kibaruyaw la halisa Muhamadu Diko bi ye février kalo tile 7 ye san 2025 kunɲɔgɔn kelen bɔɲɔgɔnko kɔnɔna na n'a a ma kɛ bi kunɲɔgɔn ye ko Muhamadu Diko kan ka don Mali la a ka jɛkulu olu kɔni ye wulikajɔ bila sen kan ko cogo bɛɛ lajɛlen na fo o ka Muhamadu Diko k'a kunbɛn jamako la. Dawuda Samakɛ ni ale yɛrɛ y'a ko ɲɛmaaba dɔ ye ale tora o dongo nɛgɛ kaɲa 19 waati u y'ale cɔmi a cɔminen o bɛɛ lajɛlen na ta to o ye lɛtiri dɔ bɔ semasi maaw n'o ye Muhamadu Diko ka maaw ye ko o ka ɲɛmaa Dawuda Samakɛ ko a tununa o tunu ko ti foyi bɔ olu ka hakilina na ko ni Ala kɔni y'a ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ ni kalo tile 14 tile kɔni bɔra ko Muhamadu Diko a bɛ don Bamako wa ko lettre sɛbɛnna k'a lase bɛɛ ma min minalen filɛ nin ye ko o yɛrɛ min ka d'o ye bi hali n'a sɔrɔ a bɛ kaso la walima n'a bɛ yɔrɔ min ko ale kɔni hakilina ye min ye jama ka bɔ ka Muhamadu Diko kunbɛn. O tilara ka wele se Mali gouvernement ma ko o k'a lajɛ min tunnen filɛ nin ye n'o ye Dawuda Samakɛ ye ko Mali fanga tigilamɔgɔw ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa k'a ye cogo min na a bɛ se ka segin cogo min na ka na a so kɔnɔ. Jamana kɔ kan Kɔrɔbarikaw fɛ yen kunungo o tun ye alamisa ye février kalo o tile 6 san 2025 ko Kɔrɔbari sɔrɔdasi 18 olu taara Burkina Faso ka tɛmɛ frontière la ka don Burkina Faso ka taa sanubɔyɔrɔ min bɛ yen k'u bɛ taa olu contrôler ka olu sɛgɛsɛgɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Burkina Faso sɔrɔdasiw nana u sɔrɔ yɔrɔw la. Kunnafoniw y'a jira k'a fɔ tuma min na n'u nana dɔn k'a fɔ olu bɛ yɔrɔ min yɔrɔw tɛ Kɔrɔbari yɔrɔ ye o y'a laɲini ka ji kɛ bidon na o siratigɛ la o segintɔ Burkina Faso sɔrɔdasiw teliyara n'u ye ka t'u kunbɛn k'aw bɛɛ lajɛlen minɛ maa 18 kunnafoni ye min jira k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye Wagadugukaw fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ o baara min bɛ sen na se kɛlen don k'a ko filɛ bi walasa nin baara min kɛlen filɛ ko a bɛna kuncɛ min na ni Ala sɔnna ma an bɛn'o lase aw ma waati n'a nataw la. La Guinée Bissau jalakili bɛ ɲini ka CEDEAO maaw o sɔrɔ jalakili jumɛn don
Umar Sissoco Embalo ale ka manda a bɛ manda min na o tɔ ye tile 22 bi kɔfɛ. Yali CEDEAO bɛna mun fɔ o la ni o kɔni don o don kun bɛ Mali, Burkina Faso ani Niger kan. A ko filɛ nin ye bi Umar Sissoco Embalo ni ale ye Laginɛ Bisawo jamana ɲɛmaa ye, manda min tun bɛ ale bolo o a mandaw kofɔ o nɔgɔyara k'o tɔ ye tile 22 bɔɲɔgɔnko bi kɔfɛ. Yali a bɛna kun cɛ jumɛn na? CEDEAO bɛna sigi ko kura k'o lajɛ ten wa? Ɲininkali to min bɛ nin kan bi an bɛ waati min na komi sisan. Benenkaw fɛ ko ni kunnamadiya kɛ Patrice Talon ka a bɛ sɔn fana ka kɛ troisième mandat ɲini ye, hali n'a sɔrɔ a ma fɛn fɔ nka se kelen bɛ min kan, makun o bɛ fɛn dɔ de jira n'o tɛ ni aw ta mandat tɛ san 5 wɛrɛ tɛ fo san 4. San 4 o bamananko kow bɛ ka sigi ɲɔgɔn na, constitution kow bɛna yɛlɛma. O don y'a jateminɛ n'i ye jamana ɲɛmaa fan fɛn walima n'i ye jamana sariya gafeba n'o yɛlɛma kuma ye kuma maa da ko n'i ma kunnaja manda ko kura ko o ko de b'a kɔnɔna na. Caman ko Patrice Talon kɔni a tɛna sɔrɔ kelen ma ka d'a kan ko Benin jateminɛlen don an fɛ yan farafinna tile bɛ yan fan bolo fɛ i n'a fɔ min kɛlen bɛ ka démocratie bɛɛ fanga ka a don ba la kosɛbɛ o jamanaw kan. Nka maaw ye min yira Patrice Talon ka nin taabolo in ko jamana ɲɛmaa si ma nin fɔ, wa jamana ɲɛmaa fɛn fɛn tun bɛ yen fɔlɔ ni olu ye u ta waatiw kɛ ka tɛmɛ, ko nin waati b'a sɔrɔ kaban labɛn bɛ ka sabati, nka ko Patrice Talon sigilen bɛ sigi min na ani maaw ɲɛ bɛ ɲɛ min n'a kɔrɔ tan bi, ko a laban na a ye troisième mandat ko kuma fɔ tiɲɛ na k'a tɛna na bali maa caman na. Faransikaw fɛ sénatrice sénateur an b'a dɔn ni min ye Marie-Ariette Carlotti, ale ye Emmanuel Macron a y'a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya. Maa minnu ye u ka kunnafoniw lamɛn bi ni muso kɔfɛlen n'o bɛ tali kɛ Marie-Ariette Carlotti la, a ko Emmanuel Macron ye Faransi tɔɲɔn kosɛbɛ, ko ni tɔɲɔn tɛ fila ye fo kelen ko a ye Faransi tɔɲɔn kelen min ma bɛn ale ma fiyewu. Jamana minnu ni a n'o kɛlɛla nin cogo in na n'o dɔ bɛ tali kɛ Mali ani Niger la ani Burkina Faso, ko ale Marie-Ariette Carlotti ale bɛ jamana min dɔn kosɛbɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na ni o jamana kɔnɔ taali ka nɔgɔ ale ma walima o ka di ale ye, o fɔlɔ k'o ye Mali ye, o filanan o ye Niger ye. Ko o bɛɛ y'i sigi k'a lajɛ ko in tiɲɛna Emmanuel Macron bolo Carlotti ka kuma la kabiri a bɛ ka daminɛ ni maaw sigara ma, ale hakili la ko fɛn fɛn bɛ ɲɛ a bolo k'o si tigɛ ka ɲɛ. Kuma dɔ k'a dɔw bɛ yen a dɔnbaliya de don sawa, min kɛra a la gɛlɛya ye Carlotti ka kuma la ko y'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron m'a miiri k'a fɔ diɲɛ yɛlɛmana, ale y'a miiri halisa k'a fɔ an tun bɛ mara fɔlɔ min na n'o colonisation ye, ko kɛ b'o la o y'a sɔrɔ o maaw o si tɛ ni la tugun. Ko génération wɛrɛ de nana n'o ye jɛkulu wɛrɛ ye o fanba ye denmisɛnnin ye, ko a yɛrɛ ka jateminɛ ale yɛrɛ fana colonisation na n'a ma min sɛbɛnlen ale yɛrɛ tɛ foyi kalama Emmanuel Macron. Ko ne nana kɛ nin kan tan kuma dɔ ko jamana ɲɛmaa minnu bɔra a ɲɛ yali a ma sɔn k'olu de lamɛn wa taara a kɛra kɛcogo min kɔnɔna ko ale kɔni tɛ kɛ ala ye k'a dɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la ko a kɛra tɔɲɔn ye ka d'a kan ko Faransi ni minnu kɛlen filɛ k'i bolo bɔ ɲɔgɔn bolo, wa ko ale ɲɛ bɛ fɛɛrɛ min n'a la yali Emmanuel Macron bɛ sɔn ka segin teliya la ka segin k'a bɛ ka segin, nka ko yali jamana minnu n'u bɛ ɲɔgɔn na ta olu bɛna faamu a fɛ wa, ko a kɔni mana to nin cogo na hali wulu ka lajɛrɛ min bɛ kɛ Sénat kɔnɔna na k'a si man di tun. Ko n'a fɔra Faransi bolomalan don jamana dɔw ma, o dɔ ye Burkina Faso ye, o dɔ ye Mali ye, o dɔ ye Niger ye. Ko ni bi tɛ Maliyɛn min tun bɛ taa Faransi o de ka ca ka tɛmɛ farafin jamana bɛɛ kan. Ko ni tun ye farafin jamana taa wɛrɛ ye Faransi i b'a sɔrɔ o fonctionnaire de ye, nka ka taa Faransi ka jafarinya Faransɛw ni farafinw yɛrɛ ka don ɲɔgɔn na kosɛbɛ, ko n'i ye Mali sen bɔ a la k'a tɔ ka dɔgɔ. Ko Emmanuel Macron nana ka na o teriya dumanba o adamadenya dumanba min tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko bi kɔni gɛlɛya donn'a la.
an ka ko Tamaki t'a la politique don don n'a nataw la a mana kɛ togo o togo don dɔ la ko fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la ko a ɲɛ b'a la a kɛlen filɛ nin ka Faransi kun don bɔcɛ cilen na maa jumɛn nanzara jamana kan jamana jumɛn de bɛ sɔn k'i kɔ da Rusi jamana la ko ale yɛrɛ b'a yɛrɛ ɲininka don dɔw la yali Emmanuel Macron e ye mɔgɔ sugu jumɛn de ye o de la kunnafonilaw tun bɛ kumaw ta da la kuma dɔ a ko n'u ma ɲɛ ale ɲininkali kɔ u k'a to f'ale ka kuma ko wolu yɛrɛ k'i hakili to u ka kuma fɔtɔ la Christophe Boisvouvier o de y'a ɲininka a ko ma ko a ko yɛrɛ juguyabagaba n'i ye kunnafonilaw sen bɔ a la k'a tɔ ka dɔgɔ e b'a dɔn nin ye tiɲɛ ye e bɛ yɛlɛma ten ka nkalon ta k'o nɔrɔ ɲɔgɔn na ko o cɛ man ɲi nin laseli kɛra kunun alamisa février kalo tile 6 san 2025 Ukraine k'aw ladɔnniya k'a fɔ Volodymyr Zelensky a ko Emmanuel Macron k'i sen bɔ a ko la ko nanzaraw k'i sen bɔ a la pewu ale yɛrɛ kɔni bolo kuma min b'a da kununko alamisa ko ale janfara janfa min don n'a Ala sɔnna ma a yɛrɛ ka kuma la ko s'il plaît au grand dieu tubabukan na ko